musow ka nin jɛkulu Senegali faba la n'o ye Fédération des femmes maliennes ye muso 100 ni ko b'a kɔnɔ. Bureau in bɛ lakuraya san kelen o san kelen de la. Min tun b'a ɲɛmaya la n'a tɔgɔ Fanta Jara ale de sugandira ko kura. An nisɔndiyara o la a ye jɛ ka baara ɲini a tɔɲɔgɔn musow fɛ jɛkulu in kɔnɔ ka d'a kan u cɛw ni u balimacɛw n'u bɛ jɛkulu wɛrɛw la Mali jamanadenw tɔgɔ la Senegali a k'u b'u dɛmɛ u ka baaraw waleyali la. U ye danaya ta ka d'an kan vraiment a bonyala ma diyara n ye n kɔni bɛ ɲini Ala fɛ u ye danaya min ta ka d'an kan u y'a d'an ka jigiya min kama Ala kana b'u jigi kɔrɔ n bɛ min ɲini n balimamusow fɛ an ka jɛ ka baara kɛ k'an bolo di ɲɔgɔn ma an balimacɛw ko k'u b'an dɛmɛ mɔgɔ o mɔgɔ i bɛ baara min na i n'a fɔ fɛn o fɛn bɛ jagomisɛnnin na bolola baara min na n'o ye transformation ye baara o baara quoi baara misɛnnin ko k'u b'an dɛmɛ walasa an ka baara ka se ka taa ɲɛfɛ. Abdramane Konate vie ye faso jigiyatɔ ɲɛma ye musow ka jɛkulu bureau in lakurayali kɛnɛ kan y'a sɛbɛntiya k'u bɛ Mali musow ka nin jɛkulu in dɛmɛ. Wasu min dilen filɛ ma a man ɲini ma a ka taga a ka baara kelen de y'ala sama denmisɛnnin don an bɛ dala la ka ta ka bila an balakaw ɲɛfɛ an bɛ jigi b'a kan fana an b'a dɔn a bɛ se ka rôle jouer n'Ala sɔnna a bɛ se ka dɛmɛ fɛn fɛn na pour que a ka mission ka se ka ɲɛ a bolo an b'o kɛ. Bureau sigi in kɔnɔ bonya dɔ taara ka di Ba Sali Kamara ma ale bɛ Dakar ɲinaya san 40 ye o bonya in de bɛ wele présidente d'honneur musow ka jɛkulu in kɔnɔ ani jɔnjɔn min bɛ wele diplôme d'honneur o dira ma fana kɛnɛ in kan sifinw fɛ a ka baarakɛlaw kosɔn Mali jamanadenw ye yiriwali ni bɛn hokumu kɔnɔ Senegal jamana kɔnɔ a fana y'a nisɔndiya jira. N'o nana ka na bonya diya n ye bonya ta ni Ala ye ka taa ni n fa ni n ba ka duwawu ye ka taa ni n furucɛ min ye na se Senegali yan n'o so seginna o bɛ alikiyama Ala ka lahara sɔrɔ ka taa n'o ka jigiya ye o de Ala sɔrɔ bonya b'a la u yɛrɛ nana ka na diplôme d'u ma o diyara n ye n content na fo n kasira. Sarata Kamara ye Côte d'Ivoire jamanaden ye jɛkulu in kɔnɔ a wasara kosɛbɛ. Comme on dit, je regrette pas d'être parmi les Maliens parce que an bɛɛ ye kelen n'a fɔra ko n ko bamanankan an bɛɛ ye ba kelen an bɛɛ ye fa kelen donc vraiment c'était un plaisir. Nama Jara, Dakar, VOA Bambara.